kalo tile saba sanba fila ani mugan ani naani aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO jɛkulu ye ale bɔla ka laɲini o yɛrɛ kɔni kɛ AES jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn jamanaw Mali, Burkina ale ni Niger wa yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele o bila ni jamana saba in ma walasa u bɛ se k'u kɔsegi cogoya min na ka don ni jɛkulu in kɔnɔna na walasa kumaɲɔgɔn o yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka sigi u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Kalo tile saba sanba fila ani mugan naani o ye don sugantilen don min ni ale bɛ wele ko journée mondiale de la liberté de la presse don min yɛrɛ ni ale kɛrɛnkɛrɛnnen don kunnafonidilaw olu kama o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o sigila thème min kan o de ye fɛn min ye kunnafonidilaw ani kunnafonidiso olu nafa minnu bɛ buna adamadenya o kɔnɔna na okumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni secrétaire général des Nations Unies ale y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidilaw ye ko olu yɛrɛ kɔni ka baara ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ baara o yɛrɛ kɔni kɛ farati kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba fila ko o yɛrɛ kɔni bɛ kunnafonidilaw la fɛn min yɛrɛ kɔni ye ka jamanadenw olu ladɔnniya ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni ka éducation ye ko o yɛrɛ kɔni ye kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔba ye kosɛbɛ jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Kajikaw olu fɛ yen nɔ ni o yɛrɛ kɔni bɛ Gunzore commune kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara la a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ mɛ kalo tile fila sanba fila ani mugan naani kɔnɔna na ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni bolila kun min kan o de ye k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka poste de contrôle ye o yɛrɛ kɔni baaraw u bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na k'a sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ siɲɛ damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ k'a sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ binganni walikɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ taa bingani o yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ in na siɲɛ caman min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to nin poste kofɔta in ale yɛrɛ kɔni ci la u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa poste in ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakuraya cogoya min na. Ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo si jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire, Togo, Congo RDC, Congo Brazzaville, Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba Maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jaabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. An bɛ taa ko jankuruju la a yirala k'a fɔ mɛ kalo tile fɔlɔ sanba fila ani mugan naani kɔnɔna na ko kuran o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to tasuma mɛnɛ dɔ o yɛrɛ kɔni dola ni dugu kofɔta in na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ka bagan caman na ani fɛn min yɛrɛ ye u ka maramafɛnw ye ani wari ko olu yɛrɛ kɔni caman tiɲɛna ni tasuma mɛnɛ o yɛrɛ kɔni senfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko masi o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ko ga ko maa caman ko o yɛrɛ kɔni jogila minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔw u ka bolo kan u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa dɛmɛ o bɛ se ka don mun bololafɛn olu tiɲɛna an bɛ ala deli halisa ala ka nɔgɔya kɛ ni ma kofɔta ninnu ye. Kunnafoni
kuncɛla Fatumata Batulu Ɲangini ale tɛ maa dogolen ni a yɛrɛ kɔni maa caman o yɛrɛ kɔni dɛmɛ an ka ba Maliba kɔnɔna ani a kɔkanna na a yirala k'a fɔ musolaka dɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun ye sabani o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni dɔgɔkun o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni sabani olu yɛrɛ kɔni sɔrɔlen kɔfɛ ni ale yɛrɛ kɔni ye a kɔ don o la Fatumata Batulu Ɲangi kunnafoni olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko a ko a bɛ ni sabani ninnu ka ko olu ta en charge o hukumu kɔnɔna na bi kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko filani kelen ale yɛrɛ kɔni ye a kɔ don an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di u bɛɛ lajɛlen ma ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛɛ sini ni ala ma an ka jɔn na